bisimila bamanankan kunnafoni sanfɛ walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔna kunkan kibaruyaw kan. Bakuruba kunnafoniw filɛ nin ye. Président Ibrahim Boubacar Keita ka sugantili bɛnna maa 3 ma cogo min na bɛn ni kelenya ka se ka don Mali jamana kɔnɔ ni ka o baaraw kalifa u ma. Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaayaso ye taama kɛ ka taa bɔ Bamakɔ tutigɛbagaw la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya Imam Mahmoud Dicko ale min ye Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaakɔrɔ ye. Walasa ka se ka bɛn ni kelenya sinsin Mali jamana kɔnɔdenw ka don dan kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. Président Ibrahim Boubacar Keita ye o baaraw kalifa maa 3 la ni o ye Baba Habib Aïdara ye ani Ousmane Isufi Maïga ka se Madame Aminata Dramane Traoré ma. Ni sugantili in baaraw bɛɛ kɛra kuluba min sereyara maaba camanw fɛ minnu nana kana ni jɛkulu kura in tare u ka baaraw kɛcogo ɲumanyaw la. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mariétou Diallo de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keita an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Mali denw ka sigi ka kuma ka bɛn ka don da kelen fɛ ka jɛ ka bɔ da kelen fɛ o baara de kalifala ni maa 3 la. Jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye danaya ta k'a da Baba Habib Aïdara, Ousmane Isufi Maïga ani Aminata Dramane Traoré kan k'a ni baara in lawaleyali nɔgɔya ni ka kɛ a kumaw fɔbaa ye. O hukumu de kɔnɔna la a ye maliden bɛɛ lajɛlen wele parti politique fara société civile kan dunanba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kana kɛ seere ye ci sɛbɛn ditɔ u ma. Bɛɛ ka hakilina di, bɛɛ ka fɛn bi bɛɛ dusukun kɔnɔ, bɛɛ ka walawala walasa maliyɛndenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, maliyɛndenw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogoya min na, maliyɛndenw bɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogoya min na, donc walasa jamana ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ. Donc président de la République Ibrahim Boubacar Keita a ye maa minnu sugandi an bɛɛ b'a dɔn maa laadiriw don, maa baw de don, maa minnu don o ye waleya ɲuman caman de kɛ ka ɲɛsin ni jamana in kɔnɔ. Donc u sugandili maliyɛnw bɛɛ de jɛnna n'a ye k'a fɔ ko vraiment président ma trompé. Donc wala an b'a ɲini Ala fɛ a ta fanga Ala ka nɔgɔya u ye, an b'a ɲini Ala fɛ nin ka kɛ sababu ye maliyɛndenw bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni Ala sɔnna nin de ye Mali ye, nin de bɛ Mali diya parce que a mana gan cogo cogo maliyɛndenw b'u yɛrɛ sɔrɔ ka kuma. Donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka basigi don jamana kɔnɔ. N'a ma ɲɛ ka fɔ sigi ka fɔ o ye bɛn ni kelenya sinsin bere ye. A jirala k'a fɔ an ka jamana mako bɛ nin na bi kosɛbɛ. Barisabula gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ a ma dogo diɲɛman la. Professeur Baba Habib Aïdara a ye président de la République fo k'a barikada. A ko nin bonya in diyara a ye a bɛn'a ma wa ni Ala sɔnna maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ olu ka se ka nin kurun in se a seyɔrɔ la. U ye mɔgɔ 3 min ta mɔgɔ dɔnnenw don mɔgɔ ladiriw don donc n'olu taara k'a bila nin ɲɛma an hakili la k'a fɔ président ye mun fɔ sisan k'a fɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ kɔnɔkulu ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi mission min dir'u ma Ala ka kɛ k'a kun cɛ hɛrɛ ni baden na ka Mali bɔ nɔgɔ la. An bɛ dugawu de kɛ bɛn ani kelenya Ala k'o segin an ka jamana kɔnɔ. Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaayaso ye taama kɛ ni ka taa bɔ Bamakɔ tutigɛbagaw la ni o ye Turew ni Ɲarew ni Darabew ye ani kɛrɛnkɛrɛnnenya Imam Mahmoud Dicko ni ale Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaakɔrɔ ye. Taama in yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ni o de ye ka taa bureau kura bonya da u kan ani ka taa ɲɛfɔli kɛ sibiri nata ɲɔgɔn kunbɛnba kan. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Musa Fɔnba de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali ka se Nuhum Kone ma an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ladala ɲɛmaw jɔyɔrɔ ka bon maaw ni ɲɔgɔn cɛ dilanli la kabini lawale silamɛya diinɛ donna anw ka jamana kɔnɔ ani ladala ɲɛmaw ɲɛna sigi la o de kosɔn Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haïdara ani silamɛya ɲɛmayaso ma ɲɛma caman farala ɲɔgɔn kan ka taa Haut Conseil islamique du Mali bureau kura bonya da Bamakɔ tutigɛbaw kɔrɔ n'o ye Turew ni Darabew ni Ɲarew ye ka laban ka jira la k'a fɔ ɲɛmayaso kura in a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ baara min bolodalen don ni o ye ɲɔgɔnkunbɛba ye min bɛ kɛ sibiri nata Palais des Sports la Amdalaye ACI 2000 la meeting belebele Mali basigili ko la k'o fɛnɛ bonya da u kan taama daminɛna Surakaso la n'o ye Turelakaw ye Bagadaji a sigilen au conseil président la Ala ka jɛn kɔnɔ a ye kuma kelen fɔ u b'an jigi sigi a ko au conseil dayɛlɛlen don a dayɛlɛlen don kodɔnna bɛɛ ye a dayɛlɛlen don silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye o b'an jigi sigi k'a fɔ silamɛ bɛɛ ka fɔta bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sen na
silamɛ bɛɛ ka kɛta bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sen na ne a ko k'a dayɛlɛlen don cogo fɛn o fɛn na anw fɛnɛ dugulenw anw pɛrɛlen don k'a dɛmɛ o dayɛlɛni baara ɲuman kan an pɛrɛlen don o kan. Bagadaji kɔnɔ surakaso la Turelakaw y'a ɲini a Seyida Sherif Usman Madani Haidara n'a ka biro kura fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka to laseliw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye diinɛ kɔnɔ ka tiɲɛni don jamana kɔnɔ olu ka dabila. Ne hakili ale yɛrɛ bɛ caman dɔn jamana kibaruyaw la an bɛɛ lajɛlen ka jɛ jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ n'a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ne duwawu ye awa ni tubi ye bawo duwawu in kɔni an mago bɛ duwawu la duwawu caman kɛra mais tubi tɛ ka kɛ dɛ a t'o fɔ silamɛw ye k'a fɔ bɛɛ ye silamɛw dɔrɔn tɛ dɛ faamaw b'a la diɲɛ bɛɛ b'a la ayiwa an ka segin an kɔ an ka sinji fara ni ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ an k'a dabila. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a y'a jira surakaw la k'a fɔ ani seko bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to Mali dɔnkuma ni silamɛya kɔrɔlen min ye n'o ye sabali diinɛ ani makari diinɛ ye o bɛ segin a mina kɔrɔlen kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ. An nana Haut Conseil a kalifalen bɛ Ala la ka na kalifaw la a kun ye ni fili o fili bɛ yen silamɛya sira kan n'aw bɔra o kalama Haut Conseil ko t'a la a bɛ ci bila a ka dunankɛ ma ni nana a b'o ɲɛfɔ ye n'Ala sɔnna n'a y'o ɲɛfɔ ye n'an kan ka min k'o la silamɛya sira kan an b'a kɛ fɛn o fɛn n'a y'a ye min ti bɛn n'a y'an bɔ a kalama an bɛ se ka min kɛ ni Ala sɔnna an b'a kɛ an nana k'o layidu fana fara kan ka na an kalifaw ma n'a ye sira ɲuman fana ye min bɛ se k'an taa ɲɛfɛ bon a kalifalen baw ma a b'an bilasira ni Ala sɔnna pour que a dabɔra min kama a ka se ka k'o ye. A sɔrɔla ka dalasi batan kɛ ŋaniya jira ye laada don an ka jamana kɔnɔ bonya don ka ɲɛsin surakakuntigi ma dugawu sɔrɔla ka baara kuncɛ ni Mali basigili ye ɲarela turew ni darabew ni ɲarew u bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ ka maa min sigi wolo kan jamanatigi Darama ni ɲare a n'a ka kɔrɔsigiw dafalen kun don ka zamzame yo ni a taamaɲɔgɔnw ma kɔnɔ jamanatigi yɛrɛ ni sirifikɛ tɛ ɲɔgɔn mɔ dunan ye wa u ni ɲɔgɔn cɛ jɛ fɛnɛ sɛbɛ kɔrɔkɔrɔ donnen don ɲarelakaw ka laɲini fanba bolila fɛn min kan o dɔ ye kalo yeli ko gwɛlɛyaw jango sunkalo ani basigibaliya min bɛ jamana camancɛ yanfan fɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka cɛsiri o la wa u ka dɛmɛ fɛnɛ b'a ye u dan b'a la fana k'a fɔ maa min don a bilara minɛn o minɛn kɔnɔ a y'o minɛn fa fɔ ka na se Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaya mɔ. I ka élection ni a diyara ne kosɛbɛ a diyara ne kosɛbɛ sisan kɔni je compte sur vous voilà je compte sur vous il faut faire les choses vraiment comme il faut voilà parce que là on est au bout de l'année Malien bɛ sɛgɛnna Malien bɛ sɛgɛnna kunu on m'amène des histoires ko jɔnya kelen fɛnɛ bɛ Kayi n'a fɔra ko le nord ka kɛlɛ bɛ yen centre ka kɛlɛ bɛ yen ko dɔnko ni fɛn min na mais n'a bɛ taa Kayi ko jɔnya kɛlɛ bɛ yen an bɛ taa min bilen an bɛ taa min bilen donc o yɔrɔ la aw dɔgɔrɔba de bɛ yen aw dɔgɔrɔba de bɛ yen parce que n bɛ ka nin yɔrɔ fɛn fɛn fɔ nin a bɛɛ silamɛ yɔrɔ de a bɛɛ silamɛ yɔrɔ de tant que nin dalen don Ala la i dalen don a ka ciden na alors donc a fɛnɛ u ka ciden ye min bila a place la n'o en fait pas a place la a ye minnu délégué olu k'a ka baara kɛ n'o ye aw ye u kan ka da aw fɛnɛ na alors donc ne kɔni dalen don a la ne dalen don o la dɛ voilà parce que n'i y'a mɛn i tigɛlen don mɔgɔ la i ko dɔ kelen tigɛra a la kabini ɲɔgɔn dɔn don min na a ma tigɛ ɲɔgɔn na. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara a ye dalasi badan fɛnɛ kɛ ŋaniya jira ye jamanatigi la ni ka sɔrɔ ka sira ɲini dugawudo kɛra ka baaraw kuncɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin dama ye min bɛ ka kɛ a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o ye ka kelenya sabati hali bi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Sani Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba ni a nɔfɛ jamakulu ka se Imam Mahmoud Diko ka so u sɛbɛkɔrɔ kunbɛnna Darave la i n'a fɔ Ɲarela ani Bagadaji fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan Musa Fɔnba ni a ka jatalaw bolo an ka ɲɛmadaw fana fɛ. Daravelakaw fɛ yen ani Turelakaw fɛ yen Darave la
n'o ye duba sabanan ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayida Sherif Usman Madana Haidara n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala bulon kɔnɔ o ye laada ye nisɔndiya tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ bisimilaliw kɛlen kɔfɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛma danga a Sheikh Mohamed Traoré sɔrɔla k'i da don nakun na. An ka action ba fana bɛna kɛ an sigilen kɔfɛ o bɛna kɛ meeting ba dɔ ye samedi nata le 29 a bɛ kɛ palais de sport la ACU 2000 kɔnɔ 9h tile wagati o fana y'an ka action la belebele dɔ ye a bɛ wajibiya an ma président n'a ka mɔgɔw u ka da ɲɔgɔn kan ka na se aw ma k'aw bonya don a la. Darabilakaw y'a yira Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaayaso kura n'a ma ɲɛmaw la k'a fɔ u b'u ka bila la dɛmɛ o dɛmɛ kan ka kɛ dilali kadara kɔnɔ u n'o kɛ. Seydou Madane se anw fɛ yan bi nin tɛ ko kura ye a bilara place min na nin ye a diyara anw ye a bɛnna an ma a ma deli ka bila ko la fɔlɔ min tiɲɛna a bolo an b'a ɲini Ala fɛ fɛnɛ nin min faralen filɛ a ka kow kan Ala ka belebele fara a kan ka ɲali caman fara a kan danamɔgɔ n'a bɛ jama ɲɛfɛ a ka taa o jama o marché ka di o jama olu fɛnɛ Ala kɛ ka di k'u laminɛ. U labanna ka ɲini bani fɛ a ka dugawu don kɛ jamana basigili la Zamzam y'u ye o bonya to a ka ɲɛma danga bolo ni o ye a Sheikh Mohamed Traoré ye Asayida Sherif Usman Madana Haidara sɔrɔla ka dalasi batankɛ ŋaniya jira ye ni ka sɔrɔ ka sira ɲini jatigiw fɛ nɛgɛ ɲɛ 18 kumaw de Asayida Sherif Usman Madana Haidara bisimilala a kɔrɔkɛ ɲuman fɛ ni o ye Imam Mahamudu Diko ye Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma kɔrɔ n'a duwakɛ ni ɲɔgɔn cɛ balimaya don jango silamaya la dɔnni b'a filaw kɛ mɛ k'u sinsin Muhammadul Mustafa nɛma ni kisi b'a ye ka laseli dɔ kan silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na u kana fara o sabatilen don maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ. Kana biro k'a yira i la k'a kalifa fana don i la tuma bɛɛ fɛn min ye hakilila ɲumanw ye i ye san 11 kɛ ka baara kɛ cogo min n'i sɔmina yɔrɔ la k'a fɔ minɛn da bɛ ɲini ka jɛngɛ o ɲɛfɔli an ye an ka bɔ sira kan o ɲinitɔ don ni baara fana bɛ ka taa a ta sira kan o tɛsijoli fana pour que courage bɛ na o fana o ɲinitɔ don bureau sigilen kɔfɛ congrès kɔfɛ acte belebeleba fɔlɔ min bɛna kɛ f'an kana kana o ɲɛfɔ i ye f'an kana kana o dantigɛli kɛ i ye k'i hakiliw fana ɲini a la ka bilasiraliw ɲini a la o tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ dabolo min na e b'a kalama kosɛbɛ i b'a dogodogonin bɛɛ kalama a mɛ e to sigila tuma min na ka dajuru to i bolo a man kan ka silama si to sigila o cogo la o lahala Haut Conseil y'a ŋaniya o b'a fɛ ka meeting dɔ kɛ o bɛ kɛ samedi nata le 29 a bɛ kɛ palais de sport la ACI 2000 kɔnɔ o ɲɔgɔnna jamalajɛrɛba o ɲɔgɔnna silamɛw farali ɲɔgɔn kan ou bien k'a fɔ jamanaden bɛɛ farali ɲɔgɔn kan donc a ka kan e man kan k'o mɛn tɔw fɛ radio la e man kan k'o mɛn tɔw fɛ telew la an kana kana k'o bonya fana di i ma ka duwawu fana ɲini i fɛ o la. Imam Mahamudu Diko a y'a ka nisɔndiya jira ka laban ka bilasiralikanw fɔ biro kura maa ɲɛmaw ye min bɛ se k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo o fana ma bala Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayida Sherif Usman Madana Haidara la. Adamaden alkamalu lillah min dafalen don o ye Ala de adamaden kɔni ye adamaden de i bɛ se ka fili i bɛ se ka talo fɛn dɔ bɛ se k'i sɔrɔ o bɛ se ka kɛ mɔgɔ si tɛ yen min dafalen don ne tɛ ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ nka ŋaniyaw kɔni ye a ka dilan de ne bɛ min fɔ ale ye n bɛ se ka hali bi baara in cɛsiri jalan min b'a la o ye sabali de a tɛ se ka masiri hadamaden bolo a tɛ ɲɛ hadamaden bolo cɛsiri jalan wɛrɛ tɛ ale la fo sabali ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ hali bi ala ka ko in nɔgɔya ala ka ko in nɔgɔya ya rabbi jamana ala k'a basigi bɛɛ fo mais ne yɛrɛ nin yɔrɔ ye min ye
adamaden fitiri wale an b'o jate ko silamɛ tɛ hali silamɛ tɛ fitiri wale tɛ hɔrɔn yɛrɛ ye janko silamɛ n bɛ perezan fo nin yɔrɔ in na n'o ye Diko ye n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ka kafo yɔrɔ bɛɛ la tuma min na ni u ye ne nommé k'an kɛ Haut Conseil ɲɛmɔgɔ ye ne bɔra yen n nana n ka so mɔgɔ fɔlɔ min ye ne téléphoné o ye Diko de ye n y'a ka téléphone ta a ko n dɔgɔ fɛn min dir'i ma a ma nɔgɔn mais n bɛ layidu d'i ma n b'i dɛmɛ n b'i bilasira bon ne bolo ne tɛ se ka kuma si mɛn n tulo la min ka bon ne bolo o don ka tɛmɛ o kan an b'a fo Ala k'a sara hɛrɛ la yarabi hali bi silamɛya in Ala k'a sabati an ka jamana in Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kelenya don a kɔnɔ sɔli ala rasul an b'aw ladɔnniya k'a fɔ taama in na Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛma dankan 2nan ni 3nan ka taa se secrétaires ma minnu ɲɛsinnen don tɔn ni furubatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ani kunnafoni di sira ɲɛnabɔbaw olu bɛɛ tun bɛ taama in na. Laada don Abdulaye Tarawele baara ka kalandenw bɛ taa foli la an fana karamɔgɔ fɛ ni zeyina ta laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka taa bonyamasegin kɛ a ye ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔ ka danayaw sɔrɔli ye a kan fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ kan Luti Sidibe bolo an ka ɲɛmada o fɛ. Karamɔgɔ a ka sigili diinɛ ɲɛmɔgɔya la k'a kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a fɔra an ye don min na a b'an hakili la sunɔgɔ t'an fɛ sigi t'an fɛ Ala ni nisɔndiya bolo bon an y'a kanu k'a ɲini Ala fɛ n'an ni kɔni banna an bɛ Ala deli barika tɔndenw u bɛ wuli ka na barika da Ala ye ka barika da Ala n'a kira ye karamɔgɔ ye sigili min kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya la a diyalen a ɲɛ an bɛna ka na duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ parce que karamɔgɔ de kɛra sababu ye k'a jira diɲɛ na an k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn ye silamɛ ye min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛɛ de ye kelen ye ale bolo. San o san an y'a laɲini an bɛ fɛ ka na an ɲɛ da karamɔgɔ kan karamɔgɔ n'a ka nɔrɔ n'a ka dawula n'a ka duwawu jaabi n'an nana n'an ɲɛ dara a kan n'an taara hami bɛ fɛn fɛn na bɛɛ hami bɛ dilan yanni san wɛrɛ o waati cɛ yanni problème wɛrɛ ka na ko haminankow bɛ na daminɛ o tuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni an bɛna foli bila a la an nisɔndiyara fo ka taa s'a dan na yɛrɛ de wa an nisɔndiyara a ma bonya a ma dɛ a bɛnn'a ma an nana karamɔgɔ y'an kunbɛn ni bonya ye k'an kunbɛn ni karama ye a n'a ka kalandenw n'a ka misiri kɔnɔmɔgɔw y'an ta k'an yan an yɛrɛ bonya min sɔrɔ n'an ma deli k'o ɲɔgɔn sɔrɔ an nana ka na duwawu ɲini a fɛ ka duwawu k'a ye jamana fɛnɛ dara Ala la ka da alakira la fɛn min Mali faamaw ka kɛgun han u dara Ala la ka da alakira la ka tila ka da karamɔgɔ la k'a ta k'a bila yɔrɔ min an nana ka na nin bɛɛ duwawu ɲini duwawu kɛ de la a ye ka na duwawu ɲini a fɛ ka duwawu k'a ye k'a ɲini Ala fɛ setigi ka Ala masa min ta y'a yɛrɛ n'a sago b'a yɛrɛ la n'ale y'i kunnadiya jɔn tɛ se k'i kunnangoya an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ Ala k'an n'a fara kunnadiya jɔnw kan ni masaw ka masa y'i sutura jɔn tɛ se k'i lebu an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ Ala k'an n'a fara sutura jɔnw kan n'a ye hijabu da i kan jɔn tɛ se ka bɔ i kan Ala ka hijabu da an n'a kan Ala kana ka juguw sago ye Ala kana to nkalon ni namara ni janfa la yarabi an b'a ɲini Ala ka Ala fɛ setigi Ala kalaya min bɛ jamana in kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ degun min bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka jamana kolo sumaya Ala ka jamana tɔɔrɔ ba ka degun ba ka fɛn bɛɛ lajɛlen ba hɛrɛ ni baden Mali kun bɛ hɛrɛ ni baden ni lafiya min Ala ka Maliba in segin o cogoya yɛrɛ yɛrɛ de la Ala ni karamɔgɔ Hayidara barika na a bonya a n'a ka duwawudenya n'a ka halalaya n'a ka Ala ɲɛsiran ye yarabi Ala ka Mali segin a cogo kɔrɔ la k'o tɔgɔ n'o dawula n'o sɔrɔ n'o garijɛgɛ Ala k'o dan n'a ma ni sababuya y'an ka karamɔgɔ belebele min ye n'o ye Abdulaye Tarawele ko Bare an bɛ duwawu kɛ Bare ye n'an ye Bare ka ko fɔ ka se yɔrɔ yɔrɔ an b'a sɔrɔ o si tɛ a ka tɛmɛ n'o bɛɛ kan mais Bare man ɲi Bare fa n'a ba de ka ɲi Bare man ɲi Bare muso de ka ɲi walahi Gafure Hawa Ala k'an n'a sara Ala ka barika don a kɔ n'a ɲɛ na. Mali jamana ministri min ka caw ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma a ye dumunikɛkɛnɛ dɔ sigi kunnafonidilaw tɔgɔ la Amdalaye Ase 2000 la dɔgɔkun tɛmɛnen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ka hakilina caman de di kunnafonidilaw ma u ka baaraw ɲɛdɔnw sira kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Jara de tun bɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Ni tilera fana don kunnafonidila ani jamana kunnafoniko minisiri ye kɛnɛ kelen kan kuntilenna kelen de don ka kuma ɲɔgɔnya kɛ jamana lakanda ko kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maafa mun bɛ ka kɛ Mɔti ni maa caman bɔnɛ naani na. Baro kɔnɔna na an da bolila fɛn damadamaw kan gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kunɲɔgɔn kelen kunɲɔgɔn fila hakɛ bɔ an ka
jamana cɛman Mopti mara la balawuju binna an ka jamana kɔnɔden dɔw kan mɔgɔ min sara a ka ca a bɛ sunya mɔgɔ 100 hakɛ la mɔgɔ caman fɛnɛ banana nafolow tiɲɛna baganw fagara u fagara fagacogo la fagacogo ninnu yɛrɛ bɛ an yɛrɛ a b'a hakili sɔsɔ k'a fɔ a bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ an ko n'u bɛ jamana kɔnɔ an kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'o jamana kɔnɔ donc kunnafonidilaw man ka to kɔfɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka kɛlɛ gagner sɔrɔdasi kunda dɔrɔn parce que Mali armée ani jamana wɛrɛ armée tɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ min bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw de kan ka to kɛlɛ kɛ an ko n'a fɔra k'an ka to sɔrɔdasi kɛlɛ dɔrɔn ma a bɛ gɛlɛya sɔrɔdasiw yɛrɛ bolo a bɛ gɛlɛya an bolo a bɛ komi n'an bɛ k'an ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa maliyɛn wɛrɛw de faga hali n'u bɛ ka min kɛ n'a man ɲi an ko nin kɛlɛ bɛ se ka dilan cogo min na fo kunnafoni jɔnjɔn ka di mɔgɔw ma parce que u bɛ ka mɔgɔw don fili la k'u fitina k'u bila kɛwale la u bɛ se ka nimisa kɛwale min na jamana kunnafoni ko minisiri ye ko kunnafonidilaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la halisa ka caman fara cɛsiri kan ni kunnafoni lakika dili ye mun bɛ hakilisigi ko fɔ Mopti mara la an y'a ɲini an ka kunnafonidilaw fɛ u ka baara daminɛ u b'a la déjà u ka dɔ fara baara in kan ka maliyɛnw kala ɲɔgɔn na fɛn fɛn bɛ se ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn bɛɛ bɛ se ka an kanu don ɲɔgɔn na an ka baara k'o kan fɛn fɛn bɛ se ka an fara mɔgɔ wɛrɛw kana t'u ka hakilina don an kɔrɔ anw de ka kɛ o hakilina tabaga ye k'o don jamana kɔnɔdenw kɔnɔ hakilina mɔgɔ y'a faamu parce que bi fɛn min b'a to bi an bɛɛ b'an sigi ka nin kuma in fɔ parce que Mali ko don an bɛɛ ye maliyɛn de ye ni an ye kunnafoni di kunnafoni bɛ se ka Mali yɛrɛkɛ an man ɲi an ma an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya fɔlɔ bɛ se mɔgɔ min na o ye kunnafonidilaw de ye parce que mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ u bɛ ka nɔgɔ mɔgɔ don fili la u bɛ ka don mɔgɔ n'u hakili cɛ aw dun bɛ kunnafoni min di ni Ala k'an kisi a ma o ye min ɲini n'a y'a sɔrɔ aw bɛ kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bɛ kasara caman sɔrɔ hakilila baro kɔnɔ an ye ɲɔgɔn faamu gouvernement ka baara ye mun ye ka kunnafoni jɔnjɔn di kunnafonidilaw ma ni Ala sɔnna ma an b'a ɲini an ka ministre bɛɛ fɛ président yɛrɛ fɛ premier ministre fɛ u ka sɔn ka kuma Mali kunnafonidilaw ye jamana kunnafoni ko minisiri ka ni wele sen fɛ an ka kunnafonidilaw y'u ka haminakoba dɔ fɔ yen nɔ n'o de ye k'a fɔ ko mana kɛ jamana kɔnɔ jamana wɛrɛ kunnafonidilaw minnu sigilen don Mali jamana kɔnɔ olu de bɛ fɔlɔ ka kunnafoni lakika sɔrɔ k'o sira kelen kan ka labila Mali kunnafonidilaw ma cogo min na bɛ se ka taa kunnafoni ta a sun kɔrɔ ni ka jamanadenw ladɔnniya la fangani jɛkulu asma CFP ka tɔn baaraw n'u donna ka bɛn juin kalo tile 22 tɛmɛnen na ma Segu a lajɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba bolo ni o ye Sumelu Bube Mayiga ye tɔndenw n'u kanubagaw sɛbɛkɔrɔ bɔra ka na lajɛrɛ in seereya Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Mohamed Traoré an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ Sibiridon juin kalo tile 22 san 2019 a bi don Segu kobaw kɔnɔna na baw Segu cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ni ka tila ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sumelu Bube kanubagaw a lafasabagaw ani parti asma CFP a tɔndenw u nana kɛ ka salitigiba Dante k'a minɛ k'a kɔnɔna fa i n'a fɔ dakɔnɔni ka sangani fangani jɛkulu asma CFP ale ka san nundoni baaraw ye n'o ye rentrée politique ye wasa ni sankɔrɔta a bɛ barika da Ala ye parce que wasa ye yɔrɔ jumɛn ye n ye min ɲini Alahu Taala fɛ n'o ye an ka se ka activité in kɛ bi Ala y'o sabati a filanan ye mun ye san nana bi o ye Ala ka nɛɛma dɔ ye o ye hɛrɛ dɔ ye mais malgré tout jama ko an b'a to ni san jɔra ou bien an bɛna san yɛrɛ kɔrɔ a y'a ye an bɛ activité in yɛrɛ daminɛ waati min o y'a sɔrɔ san b'a la ka na mɔgɔw ko an bɛna mun na parce que an b'a dɔn an bɛna fɛn dɔ de lamɛn fɛn min bɛ kɛ lɔkɔli ye anw yɛrɛ ma pour que an k'an jija jamana in an yɛrɛ bolo ka don a baara la. Ni lajɛrɛba in ni a ɲɔgɔnna jama famana ka ye Segu politikiko binakun kan a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye parti ɲɛmaaya so mɔgɔw bolo ka bɔ Segu mara kɔnɔ u ka se k'u da don u ka baaraba minnu kɛra u fɛ ni ka ɲɛsin parti ma n'o dɔ bi tali kɛ jamanakuntigi kɔkɔrɔmadonni ni ka fara olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma. Parti jɔlen don parti min don n'a ye min fɔ a b'o kɛ a bɛ min kɛ i b'a sɔrɔ a y'o de fɔ fana Segukaw yɛrɛ wasara bi
fo wasa dan donc min bɛ fɛ k'a f'u ye o ye foli ye k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka jiru la an bɛ ɲɔgɔn fɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ wasa sɔrɔ nin ko in kɔnɔ ka sankɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ ka kunnawolo sɔrɔ a kɔnɔ. Sumelu Bube Maïga ale min ye nin parti kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaba ye n'o ye Asma CFP a nisɔndiyalen ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fanga ɲini jɛkulu Asma CFP ko parti min don ko maa bɛ se k'i jigi d'a kan bawo fɛn min an ka laadalakow ani an ka taabolow olu matarafaliko ɲuman u y'o kɛ u kalikan ye min bɛɛ lajɛlen bi jamana ka siniɲɛsigi a n'a ka ɲɛta kofɔ. An ka jɛ sinsinnen don fɛn saba de kan: danaya, kanu ani jigiya. Donc an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'an ka jɛ sinsin, Ala k'a kɛ jɛ nafama ye. D'accord, c'est de dire merci à tout le monde. Il faut bénir parce que en région bɛɛ ka mɔgɔw dɔ bɛ yan, donc n tɛna fɔ dɔw bɔra Tomiya mais en région bɛɛ mɔgɔw bɛ yan. Tawudeni bɛ yan, Tombouctou bɛ yan, Gao bɛ yan, Mopti, Ségou bien sûr, Bamako, Kayi, Kulikoro, Sikasso. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛrɛba min kɛlen filɛ nin ye Asma CFP tɔndenw fɛ ka bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ Segu kɔnɔna na a y'a to u ka se ka ɲɛfɔli kɛ jaabi minnu sɔrɔla u fɛ kalafili tɛmɛnenw na ani jɔyɔrɔ min bɛ parti la Segu mara kɔnɔna na n'o dɔ bi tali kɛ conseiller 189 sɔrɔli ka fara wasaden 5 kan ani maire 16 ka fara conseiller national 1 ale ni conseiller de cercle 11 olu n'a ɲɔgɔnnaw caman minnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla Segu Asma CFP mɔgɔw fɛ wa lajɛrɛ in a baaraw kun cɛra nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna na ni ka sanga ni u ka bɔlɔlɔ n'o ye subahana mansin min n'u y'o bila sen kan n'an b'a wele ko asmacfp.org o yirali jama la. Fanga ɲini jɛkulu RPM bolofara mini o bɛ banabakaw fɛ u ka tɔn baaraw n'u donna ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen ye Dampa Jariso ni o bɛ bɔrɔn fɛ dakun min taara o fɛ o de ye bɛn ni kelenya ka se ka sabati bɔrɔn commune kɔnɔ nin baara in bɛ seriyara maa min fɛ Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de don a n'a ka jatala Samba Tarawele an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Selifana waati de ye Banaba RPM ma ɲɛmɔgɔw sela Dampa Jariso dugu kɔnɔ n'o bisimilala ye jama fɛ nisɔndiya kɔnɔ Banaba RPM ka nin baara nun dɔn n'o y'a ka rentrée politique ye a bɛ don cadre mun kɔnɔ o de ye bɛn sabatili ye bɔrɔn commune maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ RPM fanga ɲinitɔn sabatilen don kosɛbɛ Banaba cercle kɔnɔ bawo conseiller 24 sous-section 9 ani comité 400 o de b'a bolo yen nɔ. RPM jɔyɔrɔ Banaba cercle kɔnɔ RPM kɔni jɔyɔrɔ ka bon Banaba cercle kɔnɔ parce que déjà an ye conseiller b'an bolo maire b'an bolo au niveau du cercle quoi. An bɛ ka yɛlɛ sanfɛ de an tɛ ka jigin fewu kabiri a daminɛna an bɛ ka taa ɲɛ de an tɛ ka segin kɔ. RPM ka ni politiki baara nun don senfɛ Dampa Jariso dugu kɔnɔ a ye tɔnden kura caman sɔrɔ ni conseiller maa ta ɲɔgɔnna b'olu cɛ la. Bon mun ye ne ni n ka jamakulu na RPM la bi gɛlɛya min b'an ka commune kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maire sigiw kɛra bɔgɔliw kɛra an fɛ yan motow jenina mɔgɔw joginna furuw tiɲɛna mais an faso de don an ka commune de don an tɛ se k'an sigi k'o gɛlɛya ninnu to yen ka taga mun ye na RPM la mɔgɔ kɔgɔda fɛn tɛ fanga ye i ni faga ka taa hakilina kelen na a kɔ jɛ k'i faso baara fanga ye Ala ta de ye n'a y'a di min ma don min i b'o lamɛn dɛ n'i ko i tɛ tugu o la i dan ye Ala ta ye o de y'anw na ka opposition bila ka na don RPM la bi an n'u ka jɛ ka baara kɛ. Ni rentrée politique senfɛ dugumaaw y'u ka sigida gɛlɛya ɲɛfɔ Banaba RPM ma ɲɛmɔgɔw ye o gɛlɛya dɔw bɛ tali kɛ sirako kan ji sanuman sɔrɔli kalan fo ka taa bila kɛnɛyako sabatili ma. Bon o gɛlɛya in dun n'i y'a jateminɛ administration y'i seko k'a la n'i y'an ka préfetw lajɛ k'an ka sous-préfetw lajɛ k'an ka gouverneur lajɛ vraiment a y'i seko k'a la commune denw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a kana kɛ ni fanga ye an bɛ an ka administration mɔgɔw fo o la n'i y'a jateminɛ nali yɛrɛ fanba o ye bɛn ka se ka na parce que jamana in bɛ cogo min na bi a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la n'i y'a jateminɛ insécurité bɛ jamana kɔnɔ mun nana n'a ye a caman bɛ na bɛnbaliya de bɛ na n'a ye
n'o fana bɔra yen nɔ an bɔra bananba fo yan a yɛrɛ ye sira cogoya ye i kan ka miniti 30 kɛ sira min kan n'i ye heure 3 k'o kan o kɔni ye gɛlɛya danbe ye n'o bɔra yen nɔ dɔgɔtɔrɔsow ko bɛ yen jiko bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ yen nɔ donc o de ye bi ka na parti ɲɛnɛmaya ka tila tuguni ka population hakilina dɔn gɛlɛya min b'u kan ka se ka kuma n'u ye o kuma pour que ka se k'a lase yɔrɔ la o de y'a nakun ye. RPM fanga ɲinitɔ ma ɲɛmɔgɔ Banaba Cercle kɔnɔ u ka nin taama sen fɛ o y'i jɔ Bɔrɔn dugu kɔnɔ ka waatini kɛ yen nɔ yaasa ka foli bila yen dugutigi na alimamuw na. Boyitela kabila ka ni ɲɔgɔn kunbɛba in senfɛ Sini o bɛ sanfɛ u taamana ka t'u ɲɛ da yɔrɔ caman ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka maakɔrɔw sigira yɔrɔ min na ka tɛmɛ nin baara ninnu bɛɛ seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Samayira Sanogo de don a n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ni y'an ye si ni yɔrɔ ninnu de ye Boyitelakaw bɛnbakɛw dagayɔrɔ fɔlɔw ye o de kadira kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni o ka ɲɔgɔn kunbɛba in ye o y'a laɲini ka na o sen jɔ a yɔrɔw la walasa ka se ka faamuya caman sɔrɔ o la. Bon kɔ in ye minnu sigira yan fɔlɔ kɔ in y'u ka bɔgɔbɔ dingɛ de ye ɲɛ taara kɔ in ye sigiyɔrɔma 3 ye bon tɔmɔ in fana bɛ komi sigiyɔrɔma 3 de ni tilala an minnu na i bɛna ye tɔmɔ in kɛlen don sigiyɔrɔma 3 ye donc bɛɛ n'i ka bɔgɔbɔ dingɛ de kunu. Donc ko ye bɔgɔbɔ dingɛ de u fɛ kɔrɔlen o talen kɔfɛ de yiri nana kɛ yɔrɔ in na k'a kɛ kɔ ye sinon kɔ de bɔgɔbɔ dingɛ de kunu. Bon an kɔni ka dabali min b'an bolo bi pour que kɔ in kana girin mɔgɔ minnu mina parce que an y'a labila pour que mɔgɔw ka se ka bɔgɔ bɔ a kɔnɔ donc o bɔgɔbɔ kɔnɔna na kɔ in kɔnɔ bɛ ka dunya sisan donc a kɔni ka d'an ye kɔ in kana girin mais dabali min kɔni b'an yɛrɛ bolo o de ye ka bɔgɔ bɔ a kɔnɔ pour que a kana girin. Boyitela duba y'a laɲini bi bɔlen kɔfɛ a la ka fɛɛrɛw ani dabaliw caman tigɛ minnu sen fɛ ni yɔrɔ ninnu na se to si ye walasa olu kɔmaw fana ka se ka seereya sɔrɔ a kan. Si yɛrɛ kɔrɔ de ko an k'an si ɲini yan donc u sigila o de la sisan ka dugu ni sigi mɔgɔ fɔlɔ jumɛn ye dugu sigi o mɔgɔ 3 de nana dugu in sigi cɛ 3 n b'a Boyite Basiriki Boyite Isa Boyite olu na dugu sigi bon yɔrɔ in nafa b'a la anw bolo parce que hali bi ni sanjiko gɛlɛyara anw kan an ka ɲamakalaw bɛ yen u b'a fɔ ko wolosow u bɛna yan ka na filaninba warili kɛ yan ka u ka aladeli kɛ yan yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ u bɛ taa tile 2 tile 3 sɔrɔ sanji bɛna yan donc o y'a nafaba dɔ ye anw bolo. Ni munumunu salo in nafa bonyana anw ma baw a kɛra sababu ye anw ka se ka n'an sen jɔ an bɛnbakaw sigiyɔrɔ fɔlɔw la o min kɛra sababu ka dɔnniya caman nati anw na o kɛra mɔgɔw ka kumakanw ye minnu bɔra u ka duguw la ka na si. Visite a ka farifoni caman d'a ma a ka hakili caman d'a ma diɲɛ yɛrɛ tagacogo la ɲɛnamaya tagacogo la an bɔla an fɛ ka na famille ka ko lo dugu ka ko lo an bɛnbaw bɔla yɔrɔ min na ka taa Côte d'Ivoire parce que n'u bɔla Buaké ka na Côte d'Ivoire alhamdulillah nin visite in vraiment a ka koba yira an na quoi an ka lɔn k'a fɔ an ka maakɔrɔw u tun bɛ yɔrɔ min na ka kɔrɔ an y'o dɔn alhamdulillah o fana sigi fana bɛ kɛla yɔrɔ min na bi fana alhamdulillah an fana y'o fana dɔn. Ni munumunu salo min kɛra sababu ni o taar'o sen jɔ si yɔrɔ caman na a kun cɛra nisɔndiya ani karama kɔnɔna na baw a kɛra waati ye min kɔnɔna na hakilina falen-falenw ani seereyaw sɔrɔla Boyitelakaw ni o kanubaw caman fɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira anw na. Farikolo ɲɛnajɛ binna kun kan CAN 2019 kunnafoni sɔrɔlenw na Mali ale ni Moritani ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛ tɛmɛnen na Mali ye sebaya sɔrɔ Moritani ka ni 4 ani 1 Mali ka bi donna maa minnu fɛ Abdoulaye Diaby ka se Musa Marega ma Adama Traoré Nos miniti 72 wagatiw la Moritani ale ye a ka bi kolen don Mali ka bi 4 donna maa min fɛ o ye Adama Malouda Traoré o b'a yira k'a fɔ ko jigisigiba bɛ Mali bolo yanni juma nata cɛ ani Tunisie ka ɲɔgɔn sɔrɔ wagati. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw.